Balma oni hera anga fulbe o bela jele kilini fens ko eterno media officiel la mali kono mal ko anga fulbe o bey ko dancing vraiment on nisangel ne ko sur kokura akara fomay nga amake nyinay aka émission ni oye aw nake ne série vous serez mes témoins avec le révérend pasteur Pierre Dakou am messi oye chien flakolo konona ay ka vocher en fomana ka kenesi oye ka dakan vraiment pour am ko nyamna doni ore ka foka me kauna quand on est en quelque cas bouger kataro chamana amé hagato ni belele ke offer ka fo chena ko oni fama nga tuguni ni ada beneli ko kura wala me fuldi o blaje klema ko aw kasiganye eterno media officiel anna blada grindala amna tugadi ngari vraiment ful kamini babulo ka lasewma ambado fon ayre fon aw fo mana aka don fo nyana kadama ko en flebo na la me bawbe chena amé fuldi awma aka munu liba ko so ani aka sabali ko so anye a barka matriye antumani na oko na ala inema ke anye nyogon soro tuguni chando anga foli ba beye matri bolonyman ka to be klingen amen nema ka ke o be klingen ka amen Yesu Christ to kana amen awneche merci beaucoup ay wasa foli kelen ko amba fonyina ko aba kalama ka ban émission yi to emi ko vous serez mes témoins aw na kene série enfin chamanye fo nyina ka ban série ere kechuko ka joye série an sirga kewele kan ke muya ka keta ke muyi an sirga fana jogo era kan ke mi fana ayo chama fo émission tawna nasro ko ni émission fo la kenan ibi siga ta an plateforme sanfé YouTube ni TikTok sanfé ka laje émission no chama bi kalanse mambolo ka proposer oye ka di o maka wala oye absaga do dra kalanse fo nga ma fo ko so amna do fareta ka absaga ni émission fo la ka me fana amna nyefu ola ayo siganye kalanse yemiye ko sangolo masaya kiborduma dien mara ketugonyuma nazraka na l'évangile du royaume la bonne gouvernance mondiale on peut dire que ni c'est un thème d'actualité parce que gouvernance ko kuma de chalme femme fait de l'est à l'ouest du nord au sud anyam le femme fait nga ne mini thème besui amna wati ne alaje e ka du ina mara choko mana foka ta kabla ali jamana fana ma ina mara gouvernance be femme fait karamo ko ne kala se ba mbolo tukunne eterno doni fayin aka green aka bo aka dum wajibi do anga kuma kan chando parce que foi tita marako ko sebe na marabe mara ke choko nyumambe chando ala mara di mogoma ay jeda ka jiem marali a di mogode ma aywa mogobe ka jiem mara chogodi mara sifa chaman kera ka tema anyuye ko sebe nga ala ka kuma be mara ke chogo nyuma dumen fo anye aywa ni mirili baimbe ansama ka do de kono okay odla na fora ko sangolo masa kibaru duma jiem mara ke chogo nyuma o koroko wal saka jiem mara ka nye iba keni kibaru duma de kibaru duma mi fana bora sangolo masa la d'accord parce que ala mi ye jien da o de masakay o de ye mara jien mara di mogoma ko sebe o nimba o famia o kibaru duma fam itsa mara ka ganye o tsayo na mena do akono aywa mogo be na famia dondon ka ta fe o de koso ami bewele tiena akara kayota ka biguta ka lameni ka ganye ni kuma do fora ma famu aya ka nyini ngaliye chando ka lase amma eternoma ame tanya ka do akono ni mira ni kala mi fle ni mogo ya famia iko ya fa chogo mina kaba iyera ka jenatige mara chogo nyuma ibe seola kele ika du ibe seola fana mara chogo nyuma fila seola ni ko du iko muso chando mo chama bebe muso bubulo me otise muso mara chogo la aywa dew muso chama be dew bubulo otise dew mara chogo mara chendo ko sebe aywa sigida be mara chogo di yame dugu be mara chogo di jamana be mara chogodi andam na seni bela jelene kibarman de be ni befo anye wo kibarman miye abora sanfé de sangolo la de ko sangolo kibarduma jiem mara ke chogonyuma ni jema mara kanye abetien do abetien andu be ka ode bi chendo voilà chien barka bone be ay wasa abina fo on nalembe an karina fo dorotoro de parce que na fro di karami fo marabe da yer la fo sa say muso deun sigida dienre do abina fo on na solution ne kadi karamo bono de wala elene o koro bayra machine na bo vraiment ni émission konana
ni ma nafa dɔ sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ karamɔgɔ o la sankolo masaya kibaru duman e n'a fɛ ka mun de fɔ anw ye sankolo masaya kibaru duman ni kumasen in ma bɔ ne da a bɔra matigi Yesu Kirisa de da a y'a fɔ Bibili kɔnɔ kitabu sɛnɛma tuma min na ni matigi ye a ka kalandenw lajɛ kalandenw ɲininkali 3 de kɛ matigi la ɲininkali 3 olu ye mun ye an ka wa tɛmɛ diɲɛnatigɛ fo ka taa diɲɛ ban a bɛɛ bɛ bolo ɲininkali 3 kan u ko matigi ma Jerusalem bɛna ci wagati jumɛn o f'an ye filanan matigi e nali tamasiyɛn o f'an ye fila sabanan diɲɛ laban tamasiyɛn o f'an ye karamɔgɔ diɲɛ laban tamasiyɛn an b'o ɲininkali kɛra matigi la tuma min na a ma fɛn fɔ kalandenw ye a donna Alabatoso kɔnɔ k'a ka baara kɛ ka ban a n'u bɔra a yɛlɛnna n'u ye Olivier Kolo kan ka t'i sigi yɔrɔ fɛrɛlen na ka kalandenw sigi a kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka don kuma la ka walawala o ye a ye Jerusalem bɛna ci wagati min na a m'a fɔ a bɛ kɛ nin don nka a ye a bɛɛ ɲɛfɔ u ye a bɛ kɛ cogo min na kɛcogo ɲɛfɔra o kɛra san 70 Yesu talen kɔfɛ sankolo la Jerusalem cira bɔgɔbɔgɔ Rome masakɛ César fɛ a ye ka sɔrɔsiw bila ka na u ye Jerusalem ci ka Alabatosoba ci ka biriki kabakuru bɛɛ bɔ ɲɔgɔn kan ka dugu ci bɔgɔbɔgɔ ka tasuma don a la ka taa o kɛra sisan o dafara a tɔ ye ɲininkali 2 ye fɔlɔ o dafara voilà a tɔ ye ɲininkali 2 min ye a tɔ ye 2 ye o de ma dafa donc diɲɛnatigɛ bɛ ka boli o de kan an bɛ ka taa o dafali de fɛ ɔ filanan an bɛ ka se o de dafali ma ɲininkali filanan Yesu a fɔ an ye e nali i bɛ kɔsegin ka na diɲɛ kɔnɔ tuguni tuma jumɛn o tamasiyɛn mun ye o fɔ an ye an b'a dɔn cogo di ko nin ye e natɔ ye ɔ Yesu k'o de la sa a ko a ye kuma daminɛ Matthieu sura 24 la a y'aw kɔlɔsi mɔgɔ si kana aw lafili lafilili fɛnba de don lafililikɛla o ye sitanɛ de ye oui parce que ɲuman tɛ voilà maintenant diɲɛ mara kɛcogo dɔ ye lafilili ye ka mɔgɔw lafili walasa k'u mara ka ɲɛ i m'a ye oui o ye sitanɛ ka mara kɛcogo ye donc Yesu bɛ kalan di a y'aw kɔlɔsi o la mɔgɔ si kana aw lafili ayiwa lafilili bɛ kɛ cogo minnu na a b'i da don o la Matthieu sura 24 la verset 3 la fo kana se verset 13 ma verset 13 kɔfɛ verset 14 la a bɛ kuma dɔ gulon yen an ka kuma bɛ ɲɛsin o de ma o kɔfɛ tuguni verset 15 ka jigin a bɛ tila ka taa ɲɛ ka continuer k'a ɲɛfɔ an ye lafililikɛla bɛna mara kɛ cogo min na ani lafililikɛla ye adamaden caman minɛ a ye dutigi caman minɛ a ye dugutigi caman minɛ a ye jamana ɲɛmɔgɔ caman minɛ o de kosɔn u bɛ ka mara kɛcogo juguya e ma ye dugukolo bɛ ka tiɲɛ de a bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ kɛlɛ bɛ fan bɛɛ fɛ woyɔ bɛ fan bɛɛ fɛ ɲagami bɛ fan bɛɛ fɛ i y'a ye jolibɔn bɛ fan bɛɛ fɛ o ye mara kɛcogo jugu de ye kojugu ma faamuya de mara kɛcogo jugu de bɛ na ni o kow ye o ko ye fagaliw aw tuma Ala dun bɛ mara kɛcogo ɲuman de fɛ i y'a ye donc an da bɛna se o de ma o de kosɔn verset 14 na Yesu ko nin kibaru duman wajuli n'a kɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la sankolo masaya ko la ka kɛ siyaw bɛɛ seere ye o kɔ laban na se o kɔ laban na se o kɔrɔ fɛn dɔ de bɛ yen fɔlɔ o tuma a ko nin kibaru duman wajuli n'a kɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la diɲɛ yɔrɔ bɛɛ sankolo masaya ko la ayiwa Yesu ye kuma min fɔ tan Eterno an ka wajuli bɛɛ bɛ na an ka kalan bɛɛ bɛ na ɲɛsin nin verset ma a bɛ dususigila nin verset de an bɛ na nin verset de walawala sabu mɔgɔ caman bɛ sankolo masaya kibaru duman ko fɔ mɔgɔ caman b'a wajuli kɛ hali bi u m'a faamuya kosɛbɛ ka don a kɔnɔ fɛn min de dun o la an bɛna n da se a ma ni Yesu ko sankolo masaya kibaru duman a kan bɛ mun ma fɔlɔ n b'a fɛ mɔgɔw ka min faamuya ni kalansen in kɔnɔ kuma se min ka bon ni kuma bɛɛ o ye kibaru duman ye kibaru duman n'an ko nanzara ko l'évangile o yɛrɛ de don tubabukan na évangile bamanankan na kibaru duman i y'a faamuya ayiwa o kuma se de ka bon kuma bɛɛ kibaru duman o de fana ye Ala ka fɛn bonta ye kibaru jugu tɛ bɔ Ala da sabu juguman tɛ Ala la an da bɛna s'a ma Ala ye kuma min fɔ adamaden ye dugukolo kan o ye duman de ye o ye kuma duman de ye kibaru duman i y'a mɛn
ayiwa ka faro bɛɛ kan an ka faamuya ko kibaru duman o de ye ayiwa Sankolo masaya baara bɛɛ lajɛlen la belebeleba ye kibaru duman awɔ ni bɛ Sankolo masaya ta ko ko bɔra Sankolo masaya la ka na Sankolo kɔnɔ ka na se dugukolo kan kibaru duman de ka bon n'a bɛɛ ye o ye fɛn bɛɛ ye kibaru duman de ka bon n'a bɛɛ ye o ye fɛn belebele fo de k'a faamuya o tuma kibaru duman in fana a bɔra Sankolo de la ka na dugukolo kan a ma bɔ dugukolo kan ka ɲɛsin a bɔra sanfɛ de adamadenw ma Sankolo a ma e ka kibaru duman tɛ ne ta tɛ masakɛ dɔ ta tɛ président dɔ ta tɛ masakɛbaw ye diɲɛ mara k'u tɔgɔ sigi diɲɛ kan olu si ta tɛ olu si ta tɛ ala ta a ma bɔ fanga si la a bɔra Sankolo la de sanfɛ ka na o jɛla passer i y'a faamuya donc n'o faamuyana o kɔrɔ de mun na a nana kibaru duman ye dugukolo ka bɔda de ye parce que dugukolo ɲagamina a tiɲɛna donc kibaru duman dugukolo mago bɛ kuma duman dɔ de la walasa ka kɛ bɔda ye adamadenw mago bɛ kibaru duman dɔ de la o de kosɔn a nana o de kosɔn Romɛkaw sura 1 na verset 16 la a bɛ fɔ ko kibaru duman ye Ala ka sebaya ye kibaru duman ye Ala ka sebaya ye parce que lafilili mara kɛcogo o cayara o ye diɲɛ minɛ sisan adamadenw mago bɛ mun na adamadenw bɔra kalama k'u lafilila mais u tɛ se ka yɛlɛma fanga fu mago bɛ fanga dɔ de la min minnu sama ka bɔ lafilili mara kɛcogo kɔnɔ k'u bila mara ɲuman na k'u bila mara ɲuman na o de la kibaru duman bɛ wele ko Ala ka sebaya Romɛkaw sura 1 verset 16 ka fara o kan kibaru duman ye diɲɛ bɛɛ de ta ye l'évangile est mondial kibaru duman kan ka se diɲɛ bɛɛ ma kibaru min don Ala m'a di mɔgɔ dɔw ma ko k'a k'a ta ye a m'a di jɛkulu kelen ma k'o ta don a m'a di jamana kelen ma k'o ta don nka a dira adamadenw bɛɛ de ma sabu adamadenw bɛɛ de mago bɛ ni kibaru duman la ani Ala ɲɛ bɛ bɛɛ lajɛlen de la Eterno kabini Ala ye diɲɛ da kuma min ka bon ni kuma bɛɛ ye kuma min bɛ kuma bɛɛ sanfɛ o de ye kibaru duman ye o de ye kibaru duman ye min ka bon n'a bɛɛ min b'a bɛɛ sanfɛ o de ye kibaru duman ye c'est à dire kuma tɛ yen min bɛ kibaru duman sanfɛ i y'a faamuya d'accord voilà kibaru duman de bɛ kuma bɛɛ sanfɛ ok n b'a kan ka an ka verset in Matthieu sura 24 verset 14 a n'an ka thème n b'a kan ka n b'a fɔ cogo di ka a bakuruba fɔ tɔgɔ ko k'a paraphraser n bɛ ka a ɲɛfɔ walasa an ka faamuya yanni an bɛ don a kɔnɔ a kɔnɔna na ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye voilà d'accord n'i y'a jateminɛ ayiwa danni kɔnɔna la kuma min ka bon kuma bɛɛ o ye kibaru duman i y'o fɔ o de kosɔn a bɛ wele ko kibaru duman e mago b'a la ne mago b'a la bɛɛ mago b'a la hali dantanfɛnw baganw mago b'a la jiriw mago b'a la olu bɛɛ mago bɛ kibaru in na fɛn fɛn dara bɛɛ mago bɛ kibaru duman in na sabu tiɲɛni de kɛra tiɲɛni min kɛra a tiɲɛni sera bɛɛ ma danfɛn bɛɛ lajɛlen ma d'accord o la danfɛn bɛɛ lajɛlen mago bɛ kibaru duman la kibaru duman fana a bɔra sanfɛ ka na dugukolo kan i y'o fɔ donc sira de don adamaden bɛɛ mago bɛ min na n'i b'a fɛ ka taa Sankolo la Ala fɛ yen i b'o sira de ta kibaru duman sira donc kibaru duman ye sira de fana ye sira don Ala ye min bɔ ka na adamadenw nɔfɛ ni min y'o sira ta i ni Ala bɛ ɲɔgɔn ye i ni Ala bɛ ɲɔgɔn ye ni m'o sira ta sa i ka jaabi yɛrɛ bolo dɛ o tɛna i t'o mɛn an da fiyewu ayiwa Sankolo masaya kibaru duman balimaw a y'a to an ka a ɲini k'o fana faamuya tiɲɛ don an kan bɛ mun de ma Sankolo masaya kibaru duman o dɔrɔn de bɛ se ka na ni tilennenya ni hɛrɛ ye dugukolo kan Sankolo masaya kibaru duman diɲɛ mago dun b'o la dɛ karamɔgɔ dugukolo mago bɛ tilennenya ni hɛrɛ min na Sankolo masaya kibaru duman de bɛ se k'o d'a ma kibaru duman de bɛ se ka na n'o ye n'o tɛ a lajɛba in jango jamanaw bɛ bi ɲɔgɔn kan de kosɛbɛ jamana kabini waati jumɛn o ma daminɛ bi kabini jurumu donna diɲɛ kɔnɔ adamadenw bɛ bi ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dun ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn joli bɔn ka seba yira ɲɔgɔn na n bɛ sila n bɛ baga i ma kaɲɛ binna dɔgɔkɛ kan k'a faga kabini n'o kɛra ayiwa o de bɛ yen o mara kɛcogoya de bɛ yen fo bi o de don an ka jamana yɛrɛ bɛ sɛgɛn min kɔnɔ dɔw de binnen don an kan tiɲɛ don an bɛ fɛ k'an fosi ka bɔ o de kɔrɔ o tɛ ka se ka hɛrɛ sɔrɔ ni tilennenya karamɔgɔ ka kuma ye tiɲɛ dɛ hɛrɛ ni tilennenya Sankolo masaya kibaru duman dɔrɔn de bɛ n'a dugukolo kan n'i b'a fɛ ka hɛrɛ ni tilennenya sɔrɔ du o du kɔnɔ ɲɛnama o ɲɛnama la jamana o jamana kɔnɔ f'a ka sɔn kibaru duman de ma nafa ka bon dɛ ayiwa hɛrɛ ka fara o kan nin fɛn min filɛ nin ye Romɛkaw sura 14 verset 17 de b'o fɔ an ye ok voilà
ala ka masaya ye kilenya ni hera voilà ala ka masaya d'accord aywa ala ka masaya a nana dugukolo kan mun de kosɔn ɲininkali gɛlɛn e de la ka miiro la an bɛ miiro la k'o jaabi i b'o jaabi parce que bibili b'a fɔ ko ala ka masaya nana dugukolo kan mais a nana mun kosɔn a nana mun kelen de kɛ a nana mun ɲini bibili b'an jaabi ala ka masaya a nana dugukolo kan fɛn kelen pe min kosɔn o ye ka lafali kɛ lafali awɔ remplir la terre ok wala an ye dɔɔni karamɔgɔ an ka se ka faamuya philosophe ba dɔ bɛ yen min tɔgɔ ko Aristote a kɛra hakilibatigi ye ale ye kuma dɔ fɔ ko la nature a horreur du vide ko an b'a fɔ bamanankan na cogo di yɔrɔ langolo yɔrɔ langolo oui yɔrɔ langolo ayiwa o man ɲi i y'a faamuya d'accord c'est à dire langoloya bɛnnen tɛ yɔrɔ la i y'a faamuya oui mais ale o kuma min fɔ tan ale fɔra dɔ de kɔ tiɲɛ don ala fɔlɔ de kuma in fɔ mais mɔgɔw ye o kuma in ta k'a nɔrɔ Aristote la ka kɛ i n'a fɔ Aristote fɔlɔ de y'o kuma fɔ k'a sɔrɔ ale tɛ ale tɛ dɛ a sigira ta fɔlen kan a sigira ala ta fɔlen de kan Genèse sura 1 Genèse sura 1 verset 2 a fɔra ko ala ye dugukolo labɛnbali langolo ye oui oui la terre était informe et vide oui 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 i y'a faamuya ko dugukolo labɛnbali langolo kun don o kɔrɔ nin ye kuma b'a jira k'a fɔ ko dugukolo ala tun y'a da cogo min na a tiɲɛna donc tiɲɛnikɛla dɔ de y'a tiɲɛ k'a déformer k'a bɔ a cogoya la o kɛlen foyi kun t'a kɔnɔ foyi kun t'a kan a langolo kun don ala de ko la ko tuma n bɛna dugukolo fila fa voilà o de nana danni ye o de kosɔn verset 3 la ala ye fɛn fɔlɔ min kɛ o ye ka kɛnɛ da kɛnɛ bɔra o kɔfɛ a ye dugukolo fa jiri la a y'a fa baganw na a y'a fa ji la a y'a fa a y'a danni ka taa ten ka dugukolo fa a tilalen tuma min na tile 6nan don a fɔra ko ala ye fɛn bɛɛ lajɛ sisan dugukolo fara ala ko a bɛɛ ka ɲi très bon a bɛɛ ka ɲi voilà o ye baara bɛɛ kɛnɛ donc ni adamadenya fɔ ko la nature a horreur du vide a seginna ala ka kuma de kan a fɔra Genèse kitabu la ale ka bon maintenant mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mara kɛ n'i ma nin faamuya a ka gɛlɛn i bolo f'i ka nin yɛrɛ faamu voilà wa hali bi o de ala ka miiriya ye d'accord ala t'i fɛ yɔrɔ langolo ka to yen yɔrɔ bɛɛ ka fa yɔrɔ bɛɛ ka fa ni yɔrɔ bɛ fara tuma min na ayiwa baara bɛ ɲɛ Yesu Kirisa ko di ko a ye taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la fo dugukolo dan tiɲɛ don a y'a bɛɛ fa ni n ka kibaru ɲuman ye tiɲɛ don i m'a ye lafali ma kan ka yɔrɔ an ka miirili a paraphraser a walawala dɔɔni walasa an ka faamuya o de ka d'an ye i y'a faamuya daminɛ la ala ye dugukolo lafa Yesu Kirisa ala denkɛ a nalen a ka baara fɔlɔ a ka kabako fɔlɔ o fana kɛra o de o de kosɔn fa bɛ min kɛ denkɛ b'o de kɛ i y'a ye a fɔra ko kɔɲɔ dɔ tun bɛ Kana Galile o kɔɲɔ ye ko Yesu wulila kɔɲɔ la kitabu b'o fɔ Yesu taalen kɔɲɔ la ayiwa kɔɲɔ jama u ka dumuni an'u ka minfɛn u kɔni tora a kan u ka minfɛn nana dɛsɛ kosɛbɛ i y'a faamuya minfɛn dɛsɛlen ayiwa Yesu bamuso nana fɔ Yesu ye ko ko mɔgɔ ka minfɛn dɛsɛra Yesu ko ɲɛnajɛ tiɲɛ dɛ n ka waati ma se fɔlɔ mama n ka waati ma se fɔlɔ han n ɲɛ b'a la n ka waati ma se fɔlɔ bamuso y'a faamuya a tatɔ i ka to baaradenw ma n'a ye min fɔ aw ye a y'o kɛ a taara Yesu ka waati sera waati ko tak Yesu ko baaradenw ma a ye lajɛli kɛ a y'a sɔrɔ ko daga 6 bɛ yen o daga 6 daga belebelebaw de don anw fɛ Bamakɔ na an b'a fɔ ko bore daga belebelew voilà effectivement a bɛ kɛ village la voilà belebelebaw de don o daga ninnu
ni yahutu ka selu bɛ yen tan ani kɔɲɔw bɛ yen tan u b'o daga wɔɔrɔ ninnu sigi k'u fa jiri la ni mɔgɔw taamana ka na poussière bɛ kɛ senw na u b'u senw kɔnɔ ye u b'u senw kɔnɔ ka sɔrɔ to jama na voilà ka sɔrɔ ka don jama la voilà bon sisan o daga wɔɔrɔ o sengolo n'u fɛ bolo o daga wɔɔrɔ bɛɛ ji banna fo kuntu kɔnɔ fo kuntu kɔnɔ bilen parce que i y'a fɔ ɲɛnajɛ tun bɛ sen na ka ban ɲɛnajɛ tun bɛ sen na o de b'a jira n na jama min tun bɛ kɔɲɔyɔrɔ la jama ka ca daga wɔɔrɔ ka bon o jama donc Yesu ko baaradenw ma a ye nin daga wɔɔrɔw fa ji la k'o ji k'a kɔnɔ lafali k'a fɔ ko ka taa la filɛ dɛ balimakɛ a ye daga wɔɔrɔw fa ji la k'u fa ji la k'u fa ji la o y'o kɛ a fɔra ko baaraden y'u fa fu da tɛtɛw o fara tuma min na daga wɔɔrɔ i hakili to a la Ala ye dugukolo fa ni tile joli ye wɔɔrɔ kelen tɛ n'a ye tuguni tile wɔɔrɔ oui ka tile wɔɔrɔ in bɛɛ fa tile wɔɔrɔ tile wɔɔrɔ in bɔra filɛ daga wɔɔrɔ tile wɔɔrɔ ka bɛɛ tile kelen kelen bɛɛ fa tɛtɛtɛtɛtɛ wa a ye fɛn o fɛn da tile o tile kɔnɔ a y'o fana bɛɛ fa tɛtɛtɛtɛ Yesu ko a ye daga wɔɔrɔ fa daga wɔɔrɔ fara tuma min na a k'u ma u y'a fa ji de la oui a k'u ma a y'a soli ka taa n'a ye i y'a faamuya dugukolo Ala ko kan ka fɔ Ala kɛlen ka fɔ ko dugukolo ka bɔ dugukolo bɔra min n ko dugukolo bɔra ji de cɛmancɛ la oui dugukolo bɔra ji de cɛmancɛ la o wa hali bi dugukolo bɛ ji de cɛmancɛ la ji de kɛlen bɛ ka dugukolo lamini ji de kɛlen bɛ ka dugukolo minɛ oui oui i y'a faamuya ayiwa o daga wɔɔrɔ fara ji la tuma min Yesu k'a soli u y'a soli ka taa n'a ye yanni u bɛ se dumuni tilaba yɔrɔ ji yɛlɛmana ka kɛ divin ye ka jilama soli nka yɔrɔ ka sɛnɛ ye a miba wɔɔrɔ a kɛra minfɛn a kɛra divin ye n'an bɛ taalen ɲɛ n bɛna n da don a la kabako filɛ munna o yɛlɛmana o kɔrɔ ye mun ye n bɛna n da se o ma kabini sisan n b'a fɔ minnu bɛ u dulon nin yɔrɔ la k'a fɔ ko ji Yesu ye ji yɛlɛma ka kɛ divin u yɛrɛ kɛ divin minɛ u yɛrɛ kɛ dulonminɛ ayiwa i ma faamu i ma foyi faamu kibaru duman na fɔlɔ n'i y'a faamuya i t'o kɛ parce que Yesu ka ko wale in t'o nɔfɛ a ka kuma t'o nɔfɛ a ka baara t'o nɔfɛ yɛlɛmali in kɔrɔ ye min ye n bɛna o ɲɛfɔ ayiwa émission wɛrɛ la a sɔrɔ ka to éternel majesté la tile wɔɔrɔ ayiwa daga wɔɔrɔ fara yɛlɛmana daga wɔɔrɔ fara i m'a ye Yesu ye a fɔra ko Yesu y'a ka kabako fɔlɔ kɛ ye k'a ye a nɔrɔ jira an b'o da dɔnkili la kuma bɛɛ i y'a faamuya bon sisan an k'a lajɛ ni lafali rempli la doctrine de rempli lafali o kalan in o ɲɛfɔli fila ye ayiwa o de ye mara kɛcogo ɲuman ye d'accord wo bi yɔrɔ o yɔrɔ langolo bi yɔrɔ o yɔrɔ ko bɛɛ fa ka taa tiɲɛni bɛ kɛ yen vide kana kɛ tuguni tiɲɛni bɛ kɛ yen parce que a fɔra ko yɔrɔ langolo man ɲi karamɔgɔ adamaden langolo a man ɲi ni fɛn tɛ mɔgɔ kɔnɔ a man ɲi a man ɲi foyi langolo man ɲi koyi foyi langolo man ɲi hali fale bɛ ka na ko bɛ taa sigi kungo langolo de kɔnɔ ka tiɲɛniw kɛ yen voilà ni so jɔ so kura jɔ a langolo k'a bila a yɛrɛ ma ni san yɛlɛmana ka n'i nana i b'a fɔ ko so kura ye fo maa ka k'a kɔnɔ dɛ fosi langolo man ɲi o de kosɔn jamana o jamana a kan ka fa de mɔgɔ la o de la bi mara kɛcogo dɔw bɛ yen jamana barakɛmaw bolo u bɛ ka jamana fitininw bali u ka caya u kana développer awɔ mɔgɔ kana caya u na ni fɛn caman ye n'i y'anw jamanaw ta an ka farafinna jamanaw ta sisan u na ni fɛn dɔw y'an fɛ min b'a to an ka adamadenw tɛ bugun an tɛ bugun cɛw fɛrɛw bɛ yen dɛ u na ni planning y'an fɛ planning ka na u bɛ na ni fɛn caman ye min b'an bali ka denw ka bugun i y'a faamuya den kelen fila dɔrɔn ko y'a balen parce que n'aw cayara baara bɛ kɛ yiriwali bɛ na parce que o miirili bɔra Ala de la kosɛbɛ Ala donc sitanɛ b'o de kɛlɛ i y'a faamuya mɔgɔ bɛ Chinois kɛlɛ bi yan ayi mɔgɔ bɛ kɔgɔ da Chinois kɔgɔ la bi yan mun cayara de a bɛɛ bɛ yen fo an ka caya de ka yɔrɔ bɛɛ minɛ n'i y'a ye bi hali kɛlɛ b'an ka jamana kɔnɔ parce que an ka jamana yɔrɔ dɔ de bɛ yen a ka bon a langolo don mɔgɔ t'a kɔnɔ donc tiɲɛnikɛla bolo o yɔrɔ ɲuman de a bɛ t'i sigi yen k'a yɛrɛ labɛn walasa ka tiɲɛni kɛ ka tiɲɛni kɛ parce que mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ ɲɛ Ala bɛ n'a ye de o i ma ye wa parce que mɔgɔ tɛ yen n'i y'a sɔrɔ adamadenw tun bɛ yɔrɔ falen don développement bɛ yen sigiyɔrɔ kun tɛ k'a tigi la sigiyɔrɔ tɛ k'a la a bɛ ɲɛ a bɛ kɛ a tɛ ɲɛ a tɛ kɛ o a tɛ kɛ fiyewu o de kosɔn an k'a faamuya balimaw an lamɛnbaaw lafali ye fɛnba ye d'accord o de kosɔn hali guwa du kɔnɔ i ma ye Ala ye guwa sigi
ala yɛrɛ ye cogo kɛ min b'a to adamaden yɛrɛ ka bange bi jɔ a yɛrɛ ma o fɛrɛ bala yɛrɛ bolo voilà n'a ma sɔn ala ta ma bi an ni min ye den kelen fila sɔrɔ o bi jɔ ye ka sɔn ala ta waati ma se awɔ ko diɲɛ ka gɛlɛn awɔ ne ka den jɔ den wolobaliya bɛ se ka diɲɛ gɛlɛya nɔgɔya kana den wolo kana den wolo an ka to ala ta ma dɛ ni ala ko ni ala ka fɛrɛ la ala b'a fɛ e muso a ka den tan de wolo a to ka den tan wolo kosɛbɛ dɔw n'a fɔ ko parce que an bɛ bi tile min na ko diɲɛ ka gɛlɛn cogo min na hey i ka diɲɛ gɛlɛya tɛ ala ka kuma yɛlɛma o t'a yɛlɛma fiyewu ala b'a kalan ko diɲɛ bɛna gɛlɛya o de kosɔn muso bɛɛ ka bange bɛ jɔ a yɛrɛ ma effectivement muso bɛɛ bɛ taa monopause la ala de y'o kɛ o ala de y'o kɛ n'i yɛrɛ bila monopause la yanni ala ta ne ma o de kosɔn caman banana muso caman bɛ yen u banana parce que i t'a kɔlɔlɔ dɔn voilà u t'a kɔlɔlɔ dɔn voilà o de kosɔn pasteur baw caman bɛ yen u ma bange bilen masakɛbaw caman ma bange faamabaw caman ma bange nafolobatigubaw caman ma bange monopause kɛra ka dankari olu la yen voilà ayi u ye fura ta ka dankari olu la i y'a faamuya karamɔgɔ ka kuma ye jɛgɛ sɛ dɛ lafali hali bi a to n ka dɔ fara kan tɛmɛna yen karamɔgɔ an tulo b'i la o ni senu min nana ni senu b'an fa de i y'a faamuya yesu fara ni senu la yesu fara ni senu la Luka sura 4 na verset 1 la a fɔra ko yesu falen ni senu la i y'a mɛn a taara a bɔra Judɛn ba la i y'a faamuya ni senu y'a ɲɛminɛ ka taa kungo kolon kɔnɔ yesu falen ni senu la i y'a ye yesu fara ni senu na yesu ye kalan di a ko a ye fa ni senu la danaba o danaba n'i ma fa ni senu la i tɛ se ka lasago dafa f'i ka fa ni senu la f'i ka fa ni senu la ni senu mana sigi kɔnɔ a bɛ fɛn fɔlɔ min ɲini k'e lafa o kɔrɔ ye nin ye i dusukun ni senu t'i fɛ yɔrɔ lankolon dɔ ka sɔrɔ i dusukun na parce que mɔgɔ ka ko bɛ bɔ a dusukun na ni senu b'a fɛ k'i dusukun yɔrɔ bɛɛ minɛ k'a kɛ ale ta ye i y'a faamuya ni o kɛra ni senu b'a fa kanuya la a b'a fa ɲagali la a b'a fa hɛrɛ la a b'a fa muɲu la a b'a fa sabali la ni senu b'o fa maintenant ni yɔrɔ lankolon dɔ bɛ yen i b'a ye fɛn wɛrɛ de bɛna danni kɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ o de kosɔn yɔrɔ lankolon cɛ man ɲi a man ɲi i y'o fɔ kuma tɛmɛnen na danaba dɔw bɛ yen bi u tɛ ni senu lafalen ɲini i m'a ye n bɛ k'a f'i ye ko kibaruman nana min kama sankolo masaya nana min kama a nana walasa ka dugukolo lafa lafali kɛ lafali an kana tulonkɛ n'a ye an kana tulonkɛ n'a ye o de kosɔn yɔrɔ lankolon o de ka di sitanɛ ye tiɲɛ don ale bɛna dɔrɔn a bɛ sigi a bɛ tulonkɛ kɛ i m'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ kalandenw fana fara ni senu la kalandenw bɛɛ fara ni senu la yesu fara ni senu la kalandenw fara ni senu la kɛwalew sura 2 verset 2 Pentecôte don a fɔra ko ni senu jiginna kalandenw kan k'u bɛɛ fara ni senu la o fɔra ka jɛya u falen ni senu la de u ye baara daminɛ u falen ni senu la de u ye baara daminɛ u ye kibaruman baara daminɛ ka tɛmɛ o kan ayiwa ala ka kuma bɛ an jija fana i danabaw e ni ne ko an ka fa ni senu an fana ka fa ni senu na o tɛ yesu ni kalandenw fara cogoya min na Efesikaw sura 5 verset 18 soyez remplis du Saint-Esprit a ye fa ni senu la balimaw n'i t'a fɛ lafililikɛla o ka ɲi ta k'i kɛ baarakɛminɛ ye k'i lafili hali i ka du kɔnɔ hali i yɛrɛ ma fa ni senu la a ɲini i ka fa ni senu la i yɛrɛ to ni senu bolo i dusukun to ni senu bolo a k'i fa o tuma komi an bɛ ka lafali de ɲɛfɔ ala ka masaya nana kun min na walasa ka lafali kɛ an bɛ k'o de ɲɛfɔ ayiwa n'i b'a lajɛ yesu kirisa a ye ni kalanw di a ye ni miiriyaw fɔ an ye ayiwa ka taa ala ye fana ye baara kɛ ka gaw lafa n'i bɛ ga lajɛ ala de ye gada furu da ala de ye ga sigi nka ala ma ga langolo sigi a ye ga fa n'i bɛ Genèse kitabu lajɛ sura 1 verset 27 Genèse awɔ a fɔra ko ala ye mɔgɔ da yɛrɛ ja la a y'u da cɛ ni muso o tɛ o fɔra n'i bɛ taa verset 28 la a fɔra ko ala dubara u ye ala ko k'u ka bugun ka caya ka dugukolo fa i y'a ye donc u bɛ bugun ni fɛn min ye ala y'o kɛ k'u fa kosɛbɛ o de kosɔn an bɛ bange kɛ ka yɔrɔ fa ka taa fɛ ka caya ka taa fɛ i y'a faamuya ala ko k'an ka dugukolo fa ga kan ka fa i y'a mɛn ayiwa ala ye n'o ka ga fa n'o ye d'accord
ala dubara n'u ye ala tila k'a fɔ a ye a ye bugun ka caya ka dugukolo fa donc bi n'i b'a lajɛ an bɛɛ bɔra n'o de la an ye n'o ye bɔnsɔnw de ye ka fara o kan ala ye Ibrahima fana ka guwa fa ala ko Ibrahima ma n bɛna i kɛ mɔgɔba ye n bɛna i kɛ siyaba ye n bɛna jamaba bɔ i la n bɛna tɔgɔba d'i ma Ibrahima n bɛna i kɛ nafolotigi ye nafoloba di i ma ala ye nin bɛɛ ladon ta Ibrahima ye wa ala y'a bɛɛ kɛ a bɛɛ kɛra donc ala ka miiriya ye an ka fa de an ka fa ɲumanw la d'accord bon sisan n'i bɛ jateminɛ kɛ bi o de m'a faamuya mɔgɔ caman fɛ ala ka masaya nakun diɲɛ kɔnɔ i y'a faamuya o ma faamuya bɛɛ fɛ ala ka masaya nana a nana walasa ka lafali de kɛ kosɛbɛ éternel ayiwa ni ɲininkali wɛrɛ b'i fɛ an ka taa ɲɛ merci beaucoup an ka foli bɛ karamɔgɔ je pense que bɛɛ y'i ta sɔrɔ na ka taa sigida la ka se guwa ma sigidaw n'i yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛ kɛ fan o fan fɛ bɛɛ bɔra ka ye ani hali an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi na karamɔgɔ bɔra k'o fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko sankolo masaya kibaru duman a faamuya cogo a ma faamuya ka ɲɛ dɛ ayiwa sa waati kɔni man kɔ nka o ta bali an bɛ foli an ka partenaire ma association des flambeaux de l'évangile mali Pascal Damina ka cɛdenw an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen kelen-kelen nin wagati na olu min tɛ sɛgɛn n'u tɛ sunɔgɔ u bɛ taa ɲɛ ka muso cɛsabatɔw dɛmɛ yatimɛw dɛsɛbatɔ fo ka taa se falatɔw ma u bɛ taa ɲɛ k'o dɛmɛ kɛ ani ka BSL mɔgɔw fana fo an ka partenaire filanan ye sojɔ na sira fɛ aw kana hami Timote Kamate ani Jean Kulubali anw de fɔ sojɔw sisow ka taa se dɔgɔtɔrɔsow ma ekɔlisow fouragew Bamakɔ yan fo ka taa se dafɛ dugu ma a y'u wele BSL ka nɛgɛjuru sira o filɛ nin ye Jama entreprise an ka foli b'o fana ye t-shirt na sira fɛ banderole na sira fɛ basiw an mako bɛ fɛn fɛn la vraiment a ye se Jama entreprise mɔgɔw fana ma ani k'aw ladɔnniya fana k'a fɔ ko Eternal Media Officiel an yɛrɛ ka opération Tabita l'amour qui visite les foyers o y'an ka slogan ye dɛ an bɛ dɛmɛ don muso cɛsabatɔw ma yatimɛw fo ka taa dɛsɛbatɔw ani falatɔw ma o la nouvelle fana setɔla filɛ nin ye an bɛ ka cotisation ɲini mɔgɔw fɛ kɛmɛ kalo saba ka se ka dɛmɛ don muso cɛsabatɔw caman ma o fana ka nouvelle sira se ka ja diɲɛ gɛlɛyara cogo o cogo ayiwa sa ko bamananw ko maa tɛ ban k'i ɲɛ ko k'i ɲɛ kelen man ɲi ayi walasa diɲɛ mana gɛlɛya cogo o cogo an se ye min ala ye min ɲini an fɛ an k'o kɛ ayiwa sa kamasɔrɔ karamɔgɔ bɔra fɔ sisan nin bɛɛ ɲininkali tun kɛra Yesu la yanni nin don ka se ani kelen waliyara fila ni sabanan an b'o de kɔnɔna karamɔgɔ ka se ka nin parti nin kun cɛ n b'i bolo k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna bakurubaya la kibaru duman yɛrɛ kun kan Eternal diɲɛ tɛ se ka mara ka ɲɛ ni kibaru duman tɛ an bɛ dugukolo min kan an bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ka mara ka ɲɛ k'a fɔ ko dugukolo ɲɛna adamadenw bɛ tilenna ni hɛrɛ min ye dugukolo kan o ka sɔrɔ kibaru duman tɛ cogoya t'o la jamana o jamana kɔnɔ n'aw banna kibaru duman la a ka jamana mara bɛ tiɲɛ a ye partage ka se jamanaw bɛɛ la jamanaw bɛɛ ka dɛmɛ ko n'aw banna kibaru duman na a ka mara bɛ tiɲɛ sitanɛ y'o de faamuya o de kosɔn a bɛ ka lafili a ye kɛlɛ kɛcogo yɛlɛma k'a ɲini ka diɲɛ maratigiw k'olu minɛ k'u k'a ta ye masakɛw ni présidents o ye tiɲɛ dɛ donc n'olu kɛra ale ta ye sisan mun kɛra donc a bɛ dugukolo tiɲɛ ka taa fɛ parce que a tun ye dugukolo tiɲɛ ala nana ka dugukolo dilan ka ɲɛ k'a lafa oui bon sitanɛ b'a fɛ k'a ci hali bi a bɛ tɛ an ka masakɛw de fɛ sisan voilà parce que fanga jamana b'olu de bolo bon ala fana sitanɛ tɛ min dɔn ala la hali ni ale ye jamana dɔ masakɛ wala président minɛ ko k'a ta ye ala bɛ na n'a ka mɔgɔ dɔ ye min sɔnna kibaru duman na k'o bila o masakɛ in kɔrɔ k'o b'a bolo masakɛ laban tɛ se ka foyi kɛ n'o tɛ o de kosɔn mara bɛ ɲɛ o tigi bolo tiɲɛ don Eternal n'an bɛ bibili lajɛ ala ye mɔgɔ caman ta o cogo la tuma dɔ mɔgɔ kelen min ye masaya bɛɛ yɛlɛma ma kelen ka masaya kuturu ko yɛlɛma min dara ala ka masaya o ye ala ka sɛbɛn ye dɛ an bɛna a misali damadɔ dɔɔni fɔ an ye fɔlɔ Yusufu bibili bɛ Yusufu ko fɔ n'an ko Joseph nanzarakan na tɛ Joseph Yusufu ko an bɛ taa sɔrɔ fo Genèse sura 41 na i y'a faamuya Yusufu ka ko ye kabakoba ye kabako don dɛ Yusufu kɛra fa den 11 de ye 11 awɔ 11e den man di kun ka di fa ye cɛ i y'a faamuya Yusufu kɔrɔ fɔlɔfɔlɔ olu tun b'a sɔrɔ den ye parce que 11 o kɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ ni olu tun b'a sɔrɔ den ye olu kɔrɔla sa dɛ Yusufu ma don école la a ma université kɛ foyi a ma Sorbonne foyi a ma dɛmɛ sɔrɔ Kɔnte Baki ma mais a fa tun bɛ ala dɔn a fa tun bɛ siran ala ɲɛ Yakuba fa tun ye ala dɔnba ye Yakuba ye den ninnu bɛɛ kalan ala ko la
Sangalo masaya ko la ay ala ko jira den ninnu bɛɛ la mais ay kala min di Isufu ma Isufu ye kala minɛ parce que Isufu kun tɛ bɔ fa senkɔrɔ ma balba gɛrɛfɛ tɔw kɔni kun bɛ taa bagan gɛn na kungo kɔnɔ l'entreprise familiale Guaka barada tɔw kun bɛ bɔ u kun bɛ se ka bɔ ka kalo 3 kalo 4 kɛ ni baganw ye kungo kɔnɔ y'a ye u baganw bɛ na u bɛ segin tuma dɔ o b'a sɔrɔ baganw fara nɔnɔ bɛ sɔrɔ sogo bɛ sɔrɔ si bɛ sɔrɔ olu bɛ feere effectivement du bɛ balo mais Isufu kun ka dɔgɔn Isufu kun bɛ fa senkɔrɔ Isufu mɛnna donc a ye ala ko kalan caman sɔrɔ fa kɔrɔ fa senkɔrɔ o y'a dusukun minɛ da dɔw la ala ye k'a fɔ ko nin cɛnin nin bɛ ka a sɔ don ne ko la cogo min na n bɛna baara kɛ n'a ye ala bɛna sogo bila cɛnin na Isufu la a bɛna min kɛ ni Isufu ye a bɛna o bila sogo la o kɛ min bɛna kɛ n'a ye a bɛna jira Isufu la min kɛ faamaba Isufu ka diɲɛ bɛɛ kisi Isufu ye sogo la Isufu ye kɛ sogo la maintenant Isufu wulila Isufu denmisɛnnin don a m'a faamu a wulila a nana fɔ fa ni ba ye ani a ba kɔrɔ bɛɛ ɲɛna paraw Isufu a ma ko faamu denmisɛnnin don mais fa ni ba y'a faamu kɔrɔw y'a faamu o y'a faamu min don o ye fɛ ka kɛ e bɛna kɛ faama y'an kunna quoi e bɛna kɛ masakɛ y'an kunna quoi an bɛɛ bɛna ɲɔngiri kɔrɔ donc an wele ka tila ka mara cɛnin kɛcogo t'o la an bɛ taa kungo kɔnɔ don o don ka taa bagan dumuni kana i bɛ fa kɔrɔ i ka miiri de nin ye donc sɔn ko kungo tabɛla de ko de y'a bila nin miiri nin na mais ala de y'a fɔ a ye a sogo yira la mais a bɛna kɛ cogo min na yɔrɔ min na jamana min na o ma fɔ a ye mais a bɛna kɛ donc sisan o bɛna kɛ cogo di wagati sera ala ye min fɔ a bɛn'o kɛ ala bɛna tɛmɛ Isufu balimaw ka juguya de fɛ juguya wulila u b'a juguya k'u b'a faga ayiwa fagali ma bɔ u y'a fili kɔlɔn kɔnɔ ayiwa k'a to kɔlɔn kɔnɔ u ye jagokɛlaw tɛmɛtɔ ye olu tun ye commerçant import-export de oui u taalen Misira Égypte u y'a labɔ ka feere olu ma n'i y'a mɛn i bɛ kɛ masakɛ an kunna an ye ɲɔgɔn diɲɛnatigɛ la de an tɛ ɲɔgɔn ye bilen o e ka taa jamana jan bɔ an ka du kɔnɔ ko sisan n'a ye nin kɛ an bɛ taa min fɔ fa ye a y'a ka duloki bɔ ka su ka bagan dɔ faga ka su joli la ko wara y'a dun u taara o fɔ fa ye ja juguya ma daminɛ bi Isufu sanna minnu y'a san olu jagokɛlaw de olu fɛn o fɛn san u bɛ taa feere kosɛbɛ u taara ni Isufu ye sugu la u nana feere ko bagan u nana lajɛ cɛ dɔ bɛ ko Potifar o nana ye nin bɛ sɔn ka kɛ kamalen a bɛ se baara la o y'a san ka taa n'a bila ka so ka taa di a muso ma nin kɛ i ka yɔrɔ jɔsila n'i ka lɔgɔcila n'i ka fɛnw ye wala fini pasela ye Isufu depuis a donna cɛ ka so ni Isufu y'a bolo don min na o bɛ ɲɛ hɛrɛ donna cɛ ka so ala ka ko tɛ cɛ ka ko y'a daminɛ ka yiriwa muso yɛrɛ y'a ye k'a fɔ kabini ni cɛnin donna an ka so hɛrɛ donna fɛn bɛɛ yɛlɛmana hɛrɛ nana muso ma da o ma nin cɛ in ni muso filɛ nin ka ala minɛ ka ɲɛbɔ Isufu fɛ Isufu denmisɛnnin fitinin cɛ de muso yɛrɛ ye min ye a t'a dɔn ko ka ɲɛbɔ fɛ ka cɛnin wele ko fo ka jɛ ale fɛ i ma muso ye tuguni Isufu ko ne fa ko n ma a ka kalan kɔnɔna la a ko ni ma muso furu man ka se muso ma a ma ɲinɛ yɔrɔnin kɔ a ko o tuma ne fa ye kalan min di yan o bɛ n kɔnɔ kɛ donc n bɛ siran ala ɲɛ a ko muso ma sabali ne ye baaraden de a tun ka baara kɛ voilà ne ka patron muso de ye ne tɛ se ka s'i ma tiɲɛ don muso y'a nɛgɛ ka dɛsɛ muso y'a laban k'a b'a jagoya porokoto Isufu bolila muso cɛ nalen muso de filɛ ka Isufu coro ko i nana ni baarakɛden min y'an fɛ yan nɔ a nana k'a bɛ bin kan a n'a don ka so kɔnɔ i ka taga duloki la kirikara ka duloki ta k'o yira voilà donc nkalon dara a la sisan o nkalon min dara a la o de kɛra sababu sisan cɛ in komi faama kun don o y'a taara bila kaso la n'a datugu ala ka siraw bɛ ka taa mara kɛcogo jugu tɛ yan mara kɛcogo jugu mɔgɔ joli bɛ kaso la nkalon la bi o ka ca dɛ bolo lajɛ jamanaw lajɛ mɔgɔ joli donna kaso la u m'a min u m'a bɔ ka nkalon da u la n tɛ don ka kuma na yɛrɛ ja ala bɛ min nɔfɛ o ja o de sira ye nin ye donc ka Isufu to kaso kɔnɔ mɔgɔ fila fana bɛ yen minnu tun bɛ baara kɛ Faraon masakɛ kɔrɔ olu fana ye filili kɛ masakɛw don kaso la ala bɛna sogo bila olu de la u fila bɛ sogora donc dugu jɛlen u ka sogow sera u ɲɛna sisira Isufu ɲininka ne ka sogo ɲɔgɔn a kɛra cogo di an ɲɛ kunnen don bi dɛ nin t'aw cogoya dɛ o ko anw ye sogo min kɛ n'an fɔra an ɲɛna sisi an siran don dɛ u ko a y'a ɲɛfɔ u ye sogo ɲɛfɔ Isufu ko d'accord sogo nin bɛna waleya e ta
tile 3 e bɛna bɔ kaso la masakɛ bɛna e labɔ a b'i bila i ka baara la tuguni i bɛ taa ɲɛ i ka baara kun ye ka masakɛ kɛ ka duwɛn d'a ma k'a ka dumuni d'a ma e bɛna taa ɲɛ i bɛ taa o baara la tuguni tile 3 kɔfɛ e ta tile 3 e bɛna bɔ nka e kunkolo bɛ tigɛ e bɛ sa o ye kasi daminɛ tile 3 dafara u ye fɔlɔ in labɔ k'o to bila ka baara la ka dɔ in labɔ k'o kunkolo tigɛ a y'a fɔ cogo a kɛra ten awɔ min labɔra ka taa bila ka baara la comme o bɛ na masakɛ de kɔrɔ misiw ko a ma ko ayiwa i b'i hakili to n na dɛ n bɛ yan nɔ nkalon de dara n na o bɔra o taara ka baara la o ɲinana misiw kɔ san 2 san 2 o ɲinana ko kaso la isuw ye min kɛ kaso la nkalon kosɔn don dɔ ala bɛna sogo bila masakɛ yɛrɛ fana la masakɛ ye sogo min kɛ sogo ka farin masakɛ sogo ye masakɛ hakili wuli a t'a dɔn a b'a kɛ cogo min na a y'a ka jamana dɔnnibaaw bɛɛ wele ka na subaw ni somaw kana sogo kɔrɔ ɲini mɔrɔw ni fɛn o fɛn bɛ dɔnniba ye minnu bɛ buguda minnu bɛ tarabuda minnu bɛ dolow lajɛ minnu bɛ tamasiyɛnw la a y'u bɛɛ wele ka na ka sogo ɲɛfɔ i b'a dɔn sitanɛ kelen ka diɲɛ masakɛw ni perezanw minɛ a ye olu de kɛ bila o kɔrɔ k'u ladibaw ye parce que olu y'ale ka mɔgɔw de ye ɲɛtaga tɛ se ka k'o la i y'a faamuya o de kosɔn diɲɛ masakɛw diɲɛ faamaw diɲɛ présidents minnu bɛ baara kɛ sitanɛ ye bi minnu bɛ logiw kɔnɔ faramasow o de ka ca minnu bɛ taa u jigi da jinɛ welelaw kan bi o de ka ca minnu bɛ sarakababɔw la bi o de ka ca o tɛ se ka diɲɛ mara o tɛ se ka jamanaw mara o tɛ se sitanɛ tɛ se ka mara ɲuman kɛ sitanɛ tɛ se o de kosɔn kɛlɛ tɛ ban dugukolo kan tiɲɛni tɛ ban tilenbaliya tɛ ban mara kɔnɔna la i m'a ye ayiwa ni faraw fana a ka mara tun bɛ ten olu bɛɛ de nana ka dɛsɛ dɔnnibaaw bɛɛ nana u bɛɛ nana bɛɛ y'i tan ka dɛsɛ mɔgɔ si ma se ka sogo kɔrɔfɔ yen de kamalen hakili jiginna ko Isufu la ni ale ta fɔ n'o kɛra a ko masakɛ fo ni yafara ne ma dɛ cɛnin dɔ bɛ kaso la yafara ne ma dɛ cɛnin dɔ bɛ kaso la o yɛrɛ de ye ne ka sogo kɔrɔfɔ o de kosɔn ne yɛrɛ bɔra labɔ ka na ne bila baara la tuguni ala ye masa ye y'a ye a ko o cɛnin a bɛ kaso kɔnɔ yen mais a bɛ sogo dɔn dɛ masakɛ ko a ye taa wele ka na joona bɛ na u taara Isufu ta k'a kun di k'a ɲɛ parce que kasoladen kɔni i b'a sɔrɔ fo mɔgɔw tɛ ko dɔn fo mɔgɔ ta mɔgɔ kunsigi ɲagalen pɛn t'u bolo i b'i dɔn bari t'u bolo i tɛ a tigi dɔn yɛrɛ voilà u y'a kun di ka a ko ka fini ɲuman dɔ don a la ka na n'a ye masakɛ ɲɛkɔrɔ parce que u tɛ se ka na n'a kogolen nɔgɔlen masakɛ ɲɛkɔrɔ a y'o se ka kɛ o masakɛ fɛn dɔ bɛ ka na ko masakɛ mago b'i la bi a nana tuma min na masakɛ y'a ka sogo ɲɛfɔ a ye a ko masakɛ ko ba min bɛna kɛ dugukolo kan ala y'o de jira i la sogo la ala o don o masakɛ faraw de tun bɛ wele ko ala mɛ Isufu filɛ nin ka ala wɛrɛ ko fɔ a ye ale fa y'a kalan min na o de kosɔn kibaru duman mara kɛcogo ɲuman tɛ dugukolo tɛ se ka mara kibaru duman kɔ Isufu ko masakɛ ma i ye sogo min kɛ san 7 bɛna kɛ non o bɛ kɛ sɔrɔ dan de ye sɔrɔ bi kɛ fo ka bonya adamadenw hakili fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ mais san 7 bɛ tugu o la o fɛnɛ de bɛna kɛ ja ye ka kɛ kɔngɔ ye fo ka adamadenw fo mɔgɔ bi sa baganw dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ bi sa kɔngɔ bolo a ko ja bɛna juguya dɛ a ko tuma Isufu o fura ye mun ye a ko masakɛ ma sisan i bɛ mɔgɔw de ɲini ka magasin baw jɔ san 7 min bɛ kɛ ni sɔrɔ bɛ kɛ ka bonya ka sɛnɛba kɛ ka magasin ninnu fa stockage voilà ka magasin ninnu fa k'u fa wala ni san 7 ja nana gɛlɛya nana a ye min mara an bɛ mara an b'o dun a bɛ fɔ de ma ko la banque mondiale du céréale FAO Isufu de y'a inventé kibaru duman bɛ hakilitigiya de di mɔgɔ ma i y'o de fɔ ko ji tɛ se ka mara kɔ masakɛ Isufu lajɛ denmisɛnnin bɛ jiri a ko e ɲɔgɔn hakili tɛ ne ka jamana kɔnɔ ɲɛ bɛ nin dɔnnibaw bɛɛ la k'a fisa ni ninnu bɛɛ ye masakɛ y'o fɔ o b'a sɔrɔ muso yɛrɛ t'a bolo kamalen a ko i ka fisa ni nin turabudala ninnu ni mori ninnu sɔma ninnu dololajɛlaw ye i m'a ye o de kosɔn n ko hali ni sitanɛ ye mɔgɔ dɔ ta k'o kɛ jamana maraba ye i y'a faamuya ala bɛɛ a ka mɔgɔ dɔ bila a kɔrɔ ka t'i bɔ a bolo min bɛ hakilitigiya di a ma min b'a to min bɛ ladili di a ma min b'a to a ka mara bɛ ɲa kosɛbɛ parce que ni kibaru duman tɛ mara si tɛ ɲɛ mara tɛ ɲɛ donc ala ye Isufu sigi faraw kunna o kɛlen faraw y'a ka tamasiyɛn bɔ a ka bolonɛgɛ
Foronga bolane ka kunya ka fanga tamasiyɛn de o da ka tampon ko de la a y'o bɔ ko don su bolo la ka sanu jɔlɔkɔ don su kana ka masa fini don su la ka yira ka masa wotoro kɔnɔ u ye buru fiyɛ ɲɛ jamana yɔrɔ bɛɛ la a ko su ma ni ka masa sigilan tɛ foyi t'i ni cɛ bilen jamana in kɔnɔ bi ni cɛ o cɛ y'i sɔsɔ o kunkolo bɛ tigɛ ni maa o maa n'i y'a bila yɔrɔ min na ni maa o maa ko k'a t'i kɛ o la o ni m'a da fɛ a ye fanga di so ma a bɛ fɔ o de ma premier ministre avec plein pouvoir min jɛ b'o kɛ voilà donc bi ni mɔgɔ dɔw bɛ a fɔ u ka jamana kɔnɔ ko nin ye premier ministre avec plein pouvoir ye a ma daminɛ olu la o daminɛ Isufu a fɔra Isufu y'a ye donc Isufu kelen a ka ladiliw fɛ a ka miiriyaw fɛ diɲɛ kisira kɔngɔ ma Misira kisira kɔngɔ ma wa Misira ye farafinna jamana dɔ ye Sankolo Masaya i y'a faamuya o don Misira dɔrɔn tun tɛ dɛ ja in donna dugukolo bɛɛ tila o de kosɔn maa min dara Sankolo Masaya kibaruya ma mɔgɔ kelen a tigi kelen Ala bɛ baara kɛ n'a ye ka ko yɛlɛma fɛn caman senfɛ i y'a faamuya donc Ala ye aw minnu ta k'aw bila faamaw kɔrɔ aw minnu dara Sankolo Masaya a y'a lamɛn a y'aw yɛrɛ dɔn aw ma bila gansan a ka diplôme ma se Isufu ma université kɛ diplôme foyi tun t'a bolo mais diplôme tun b'a bolo o tun y'a ka Ala ɲɛ sira ye a ka Ala dɔn ka sira la ɲɛ bi danaba joli joli bɛ yen Ala ye minnu bila faamaw kɔrɔ présidentw kɔrɔ ayiwa ministrew kɔrɔ directeur baw kɔrɔ Ala jɔyɔrɔba di minnu ma k'aw kɛ commerçant baw ye mais aw hakili la ko aw ka dɔnniya aw ka cɛya n'a ka musoya dala se o yɔrɔ la a ye baara kɛ aw yɛrɛ dɔrɔn ye aw ka nafa ma ye Ala ka so kɔnɔ aw ka nafa ma ye jamana kɔnɔ aw ma ladili ɲuman di jamana bɛ coron ka aw to yen baarakɛla bɛ coron k'aw to yen aw banna ladiliw ma parce que aw ma da kibaru duman na ma da kibaru duman na ne wolo kan Isufu ɲɔgɔnnaw caman ba wa Ala ma Isufu ɲɔgɔnnaw caman lawulili dabila hali bi dɔw wuli lawuli i y'a mɛn Daniel bɛ yen a bɛ Daniel ta dɔn Ala ye Daniel sigi Nebukadnesar kunkolo sanfɛ Nebukadnesar ye diɲɛ mara mais Ala ye Daniel sigi Nebukadnesar kunkolo sanfɛ Ala ye masa ye i y'a faamuya donc Daniel sababu la Jehova Ala tɔgɔ bonyana Sankolo Masaya tɔgɔ bonyana Isufu sababu la Sankolo Masaya tɔgɔ bonyana Nehemi sababu la Sankolo Masaya tɔgɔ bonyana Esther sababu la Sankolo Masaya tɔgɔ bonyana yala e sababu la Sankolo Masaya tɔgɔ na bonya wa karamɔgɔ an tɛ nin bila ten an kana bila n'o ɲininkali ye an ka bila n'o ɲininkali yala e sababu la Sankolo Masaya tɔgɔ na bonya wa balimaw an bɛ nin nimoro kuncɛ n'o de ye bɛɛ k'i yɛrɛ ɲininka o la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.